ta fa sun kɔrɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma ani mɔptikadenw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka armée Mali fo kosɛbɛ k'an ka faso fini donbagaw fo kosɛbɛ k'an ka militaires fo kosɛbɛ u ka détermination an'u ka wulikajɔ ani drone ye baara mun kɛ bi ni drone kun tɛ kuma in kun bɛ lakali wɛrɛ la parce que ne commandant militaire mun bɛ Mopti ɲin to Mopti ka mankan mɛn bi kabako don wallahi Allah o kɔnɔna na an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen a ɲɛsilen don an ka ministre de la défense ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye k'an b'a fo kosɛbɛ wallahi ni drone kun tɛ bi a kun bɛ lakali cogo wɛrɛ la parce que aw yɛrɛ ɲɛ bi yɔrɔ in tiɲɛni kɛ cogo la a tiɲɛna cogo min na aw ɲɛ b'a la u nana de fajiri da fɛ 5h30 waati donc kana k'a fɔ u bɛna batterie ninnu ka exploser batterie fila ɲɔgɔn kɔni drone ye o gosi donc batterie sabanan de jɔlen filɛ nin ye yan fɛ n'o ye pick-up ye donc u bolila ka taa k'o to batterie piégée fila in mun y'a fɔ ye n ko drone y'a n'a mɔgɔw bɛɛ faga o fana terroriste fila u y'o minɛ u ye bali kɛ kelen senna ka bali kɛ kelen bubara la an ka faso fini donbagaw o b'u bolo donc an b'an ka armée Mali fo kosɛbɛ dan tɛ foli mun na ka daw ka wuli ka jɔ kan n y'a fɔ n'i y'a mɛn armée dɔrɔn i ko population de armée tɛ se ka yɛrɛ kɛ fosi ye ni population tɛ donc n b'a fɔ maaw ye hali bi soyez vigilant mɔgɔw ka jateminɛni kɛ n'aw ye maaw ye n'aw ma maaw faamu donc aw bɛ se ka se an ka faso fini donbagaw ma k'u informer cogo min na aw k'u informer famille karambe mɔgɔw an bɛ dugawu don k'u ye an b'a fɔ u ka banbatɔw ala ka hin'u la ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u kaburu nɔrɔ ala k'u jiginyɔrɔ ɲɛ ala k'u fara seyidisuw kan n b'a jigi k'a fɔ fɛnɛ u bɛ seyidisuw cɛla parce que u m'a min u m'a bɔ ka na bagu ma donc hali bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dan tɛ foli mun na donc nin de kɛra an fɛ yan nɔ bi ka bɛn ni samedi ye le 22 avril 2023 Sévaré Wajiridu ko nana ka n'u ka baara cɛjugu kɛ u bolila u ma sɔn ka jɔ ko Sarema Plito an bɛ hakɛto ɲini kɛ ko quartier in tɔgɔ de ye Sarema ne ba aw bɛ yan nɔ de yan fɛn aw bɔra dɔ kalama la a ma nɔgɔn dɛ a filɛ nin ye a balila ka mankan bɔ mais ne dɔgɔnin kun bɛ ɲɛgɛn na k'ale ko k'ale bɛ taa ka sigi ne fana ko n'i y'a ye nin cas sugu kɛra dɔrɔn k'a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛra dundu fan fɛ dugu dɔ bɛ ɲɛgɛn dundu Bayangara taa sira n bɛ sɔrɔ a bɛ kɛ ten de n ko wala o ye fɛn de sera anw ma yan an kɔni ka tɔli kɔni parce que an ta tɛ bi an tɛ tɔli kɔni bɛɛ kɔni ka ne ka dutigi panna ka wuli ne ko k'a ka bɔ ka taa sigiɲɔgɔn ɲininka n'a sɔrɔ hɛrɛ kɔni don ale bɔra ka na dɔrɔn ani cɛ dɔ bɛnna an ka kari kɔnɔ ko cɛw an ka sigiɲɔgɔn dɔ bɛ datɛ de ko ka muso ka bɔ ka denbaya bɛɛ tora la ale fana bolila ka bɔ a nana lajɛ a nana sɔrɔ cɛna a bolila ka daba ta ka na yanni o kɔnɔna na mɔgɔw nana ka n'u dɛmɛ ani masi donc kumakan laban b'i bolo wa ala kɔni k'an kisi ni gɛrɛgɛrɛ amin ya rabbi n'a fɔra k'an bɛ seli kɛ nin na ɲɛnajɛ na a fɛn na o magari ni o nisɔndiya la ka se ka bali ka kɛ ten ala de ye masa ye an kɔni y'a yira ala la ala k'an ka fanga tigilamɔgɔw kan amin parce que an bɔlen cɛ dɔ kun t'a kuma fɔ dɛ n'u kun dalen kun bɛ ɲini kan u sera yan yɔrɔ min na ko doroli b'a mun drone i tɛ se a tɔgɔ fɔ drone ko drone de tina ka u kunbɛn o de y'u ye o y'a sɔrɔ ko mobili fila ko parce que ko air de bi bɔ min ci wagati la ko de y'u ye dɔrɔn o tina ka fɛn ten o de y'u gosi o y'u gosi mun na o bɛnna u sera ninnu ka da la mobili explosé la o tina ka so bɛɛ dun an ci ani baraji ala ka kisi kɛ amin na ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka faso fini donbagaw fo kosɛbɛ dan tɛ foli mun na u ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri ka folikan di drone fɛnɛ ma an bɛ drone fɛnɛ fo dan tɛ foli mun na drone ye mun kɛ bi Sévaré a ma dogo maa si la ni drone kun tɛ a n'an ka armée ka cɛsiri ko in kun bɛ lakali cogo wɛrɛ la nka alhamdulilayi an bɛ ala fo ale bi ka ala barikada k'an ka woromasigi tabaw fo k'an ka ministre de la défense fo kosɛbɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye dan tɛ foli mun na k'an ka faso fini donbagaw fo u ye wulikajɔ mun kɛ u ye détermination mun fɔ n ye voiture piégée mun fɔ o voiture piégée de filɛ nin ye tan nɔ donc nin bɛɛ kɛra an ka armée ka wulikajɔ de kɔnɔna na n'u ka cɛsiri kɔnɔna na an'u ka détermination kɔnɔna na n y'o de fɔ n ko an ka dɛmɛ don an ka armée ma waati mun u mago bɛ an ka dɛmɛ la n y'o de fɔ l'info à la source ka yala ka na kunnafoni ta fa sun kɔrɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma ani mɔptikadenw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen nkalonti mun na n y'a fɔ ye n ko voiture piégée saba de kun don pick-up fila ale ni citerne kelen n y'a fɔ ye n ko citerne nin o kɛrɛ de kun faralen don ka mugujugu don o kɔnɔ donc ka sɔrɔ ka mugujugu donnen o kɔnɔ tuma min ka sɔrɔ k'a kɛrɛ sude donc ka sɔrɔ ka na fɔ u bɛna nin kɛwale cɛjugu in kɛ nka u nana sɔrɔ an ka maaw fɛnɛ u hakili sigilen don i b'a fɔ ŋɔmi yira n'a mɔden donc drone nana ka sɔrɔ ka na ta kariw la
mama terroriste fɛn kun bi voiture piégée in kɔnɔ drone y'u bɛɛ halaki u ni voiture piégée in bɛɛ donc ka armée fo hali bi u bɛ cɛsiri mun na jamana in kɔnɔ u bɛ wulikajɔ mun na k'u fo kosɛbɛ dan tɛ foli mun na n'i y'a mɛn an bɛ da an bɛ sunɔgɔ dɔ de kɛlen don ka t'i nin di pour que anw bɛ se ka da ka lafiya donc an b'an ka armée fo u ka détermination na k'u fo u ka wulikajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen walayi ko in kɛra cogo min bi n'an ka armée ka wulikajɔ tɛ ani drone walayi a kun tɛ lakali tan galbi an bɛ ala fo ka ala barikada dan tɛ foli mun na an b'a fɔ bi armée Mali ala k'u ni lakisi ma y'u kisi ala k'u ni lakisi ma mun lakisi ala k'u ni lakisi ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dan tɛ foli mun na voilà aya kito voilà mi direct la commandant mete jelen fo voilà an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli mun na Sévaré yan nɔ i n'a fɔ n'aw ɲɛ b'a la an y'o de fɔ l'info à la source ka yala kana kunnafoni ta fa sunkɔrɔ i b'a fɔ sankolo de yɛrɛ la bilahi disi ne yɛrɛ nana ka tila kana yɔrɔ in ma da la nka ni drone kun tɛ a kun bɛ lakali cogoya wɛrɛ la parce que n'i y'a jateminɛ u ma se ka don dugu yɛrɛ kɔnɔna na en ville plein objectif u ka objectif kun ye fila de ye n b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka appel jɔ u ka objectif kun ye fila de ye u ɲɛsin an ka aéroport ma ale ni kan jɔ appel bi kan an ka fɛn pertiver mɔgɔw ka appel jɔ i y'a faamu donc u ka objectif kun ye yɔrɔ fila de ye kan ale ni aéroport u ka objectif kun y'o fila de ye nka a ma se ka atɛ u bolo feyi parce que depuis yan n y'a yɔrɔ yira u la drone nana ka na u gosi diɲɛba mun filɛ nin ye drone nana ka na citerne ni gosi ye ale ni pick-up nin donc a y'u ni djihadiste ninnu a y'u bɛɛ faga ɲɔgɔn fɛ a ma mabɔ ma la drone ti ma dɔn voilà an y'o de fɔ l'info à la source a yala kana kunnafoni ta fa sun kɔrɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma ni mɔbilikadenw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen voilà ordinateur na balimakɛ commandant Mete ka bɔ fo Sévaré ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ banbaatɔw taabagaw ala ka hinɛw na ala k'u hɛrɛ suma ala k'u kaburu wɔrɔ yarabi ala ka kisi kɛ hali bi ala kana kisi dan kelen ma k'an ka faso fili donbagaw fo n'o y'an ka woromasigi tabaw ye k'u fo kosɛbɛ dan tɛ foli mun na ko ala ka kisi kɛ n bɛ n profite o fɛ fɛnɛ ni maa min bɛ se k'i teliya ka taa Sévaré hôpital la ka taa joli di mɔgɔw ma i ka taa joli di mɔgɔw ma joona ko mɔgɔw mago bɛ joli la kosɛbɛ n welela ka ci fɔ n ɲɛna ko n ka a communiqué passé ni maa ma i bɛ se ka taa joli di joona ka taa Mopti Mɛnɛkura Sévaré hôpital la semaine dolo la a ye taa ka taa joli di aw balimaw ma a ye taa ka taa joli di aw sinjiw ma i n'a fɔ kɔrɔlen Amsar mɔgɔw fɛnɛ b'a kɛ u bɛ taa joli di la dɔgɔtɔrɔso la an bɛ welewele kan bila nin vidéo a y'a partagé fo Amsar mɔgɔw k'a sɔrɔ u ka taa joli di la an balimaw ma joona an balimaw mago bɛ joli la an filɛ nin ye Sévaré de ye n'aw b'a kalama 5 heures du matin de asso in daminɛna u nana batterie piégée saba de la pick-up fila n ye pick-up kelen yira aw la sisan ale ni citerne kelen bɛ a da la donc ka sɔrɔ ka na n'a ye n b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka kɔlɔsili kɛ aw ye jateminɛw kɛ n'aw ye mobili ye aw ma mun faamu n'aw ye mɔgɔw ye aw ma mun faamu a ye se an ka woromasigi tabaw ma aw b'u kunnafoni n ko n'i y'a mɛn armée dɔrɔn anw de ko don armée ti subaga wɛrɛ jinɛ wɛrɛ tɛ n'i y'a mɛn armée a ka peuple de ko don donc an de bɛ se ka armée informer k'u kibaruya k'a fɔ an ye nin fɛn in ye an m'a faamu donc o kɔnɔna na u bɛ wulikajɔ sabati ka t'o kow lajɛ donc alhamdulilayi minnu kɔni banna an b'a jigin k'a fɔ seyidusu de don an bɛ dugawu kɛ ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u kaburu nɔrɔ u y'an kɔn kiti mun na ala k'a nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ mun na ala k'a nɔgɔya diɲɛ in filɛ n bɛ diɲɛ in de yira aw la n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko walahi ni drone kun tɛ bi kuma in ti lakali ta citerne de filɛ nin aw ɲɛ t'a a diɲɛ tigɛlen filɛ maliyɛnw vidéo in a y'a partagé fo bɛɛ k'a sɔrɔ a diɲɛ de filɛ nin kɔnɔna na an b'an ka ministre de la défense fo n'o ye badabada colonel Sadio Kamara ye k'a ka drone sankun an y'a nafa ye bi ne commandant Mete n y'a ye bi n bɛ se ka seereya kan n y'o de fɔ n bɛ seereya kan de k'a fɔ a ye drone ka baara ye drone ka baara de filɛ nin ye tan ni drone tɛ bi mɔgɔ ninnu kun nana cogo min na ala k'an kisi ala kana kɛ fɛ sisan kun b'a sɔrɔ wallahi Sévaré ni Mopti bɛɛ kun encerclelen b'u bolo wallahi ni drone kun tɛ information passée. Voilà. Vraiment, un mufo.
information passée. Voilà, ami ɲɔgɔn bolo. Commandant Mété. Ouais. An kɔni tiɲɛna an de tun bɛ yan an de tun bɛ E kun bɛ yan? awɔ an tun bɛ E tɔgɔ ni jamu? ne tɔgɔ Hama Gɔnbɛ. Hama Gɔnbɛ. Dɔgɔnɔ don wa? Awɔ dɔgɔnɔ don an ye moto. Hama kan in kɛr'i ɲɛna wa? Kan yan. An bɛ kɛ an kɔni ka so bɛ o yɔrɔ kɛrɛfɛ de. I bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛ a la? I bɛ se ka dɔ fɔ n ɲɛna. Bisimila. Ne ko ne ye motɛsi bolila de. Tiɲɛna n balo n dayirimɛ fana b'a la. Action kɛra ka na yanni ka mobiliw se yan yanni ka faamaw yɛrɛ se kɛnɛ kan. An population de bɔra fɔlɔ ka sɔrɔ ka na jama kunbɛn. Banabagatɔ minnu tun bɛ yen u k'an k'an jija an k'a lajɛ u ka se ka se hôpital la cogoya min na. O mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko motɛsi tigiw tun b'a la motɛsi tigiw t'a la de. I y'a faamu an de y'u ta. An de y'u ta motɛsi la ka taa ni mɔgɔw ye hôpital la an kɔni tun bɛ k'o baara de kɛ. Mais ama ya n'o ka kɛ ko in yɛrɛ déroulé la cogo di a kɛra cogo di de mɔgɔ ninnu nana cogo di de. Mɔgɔ ninnu non tiɲɛna ne tɛ se ka n da don o kuma na mɔgɔ ninnu u k'u nana bɛn de la i y'a fɔ k'u nana depuis ko 0 heure kɔnɔna bɛɛ u bɛ ka move yɔrɔ in na yen i y'a faamu yala n t'a dɔn faamaw bɔra action kalama ne ko yanni faama yanni i tun ka jɔ dugu kɔnɔ sabu ko in action in kɛra a mɛnna i y'a fɔ i b'a komi jama bɛɛ bɛ action in kɔni kalama dɔɔni sabu mɔgɔw nana ka na ni action kɔni kɛ depuis a kɛra 5h15 5h15 de 5h15 de a kɛra mankan kɔni mankan fɔlɔ bɔra o de la ka taa se fo 5h fɛn ma i y'a ye ka taa se fo 40 ɲɔgɔnna ma an kɔni bɔra ka na mɔgɔw lakana ka mɔgɔw ɲu ka taa n'u ye hôpital la ne yɛrɛ bɛ min dɔn ne yɛrɛ ka baara tun bɛ ka mɔgɔw de ta ka taa n'u ye hôpital la u tɛ ne yɛrɛ ka motasi minɛ faama dɔw yɛrɛ taara ne ka motasi minɛ u bolo ka na di yan i y'a faamu an kɔni ka baara cogo de ye tiɲɛ na an kɔni halisa an bɛ population fo jama bɔra kosɛbɛ k'an ka faamaw fana fo aw minnu yɛrɛ fana bɛ nara media na ani fɛn information dila an ka foli b'aw ye kosɛbɛ. Du hakɛ joli de cira a la. Du hakɛ joli de cira a la. Du hakɛ min kɔni cira tiɲɛna du kɔni ka se yan de n ɲɛ bɛ yan bɛɛ ye du de ye ten du min kɔni b'a kɔnɔ a ka se ni du tan kɔni i ɲɛ b'a la nin bɛɛ ye du kelen de ye ten ka taa nin fana ye du wɛrɛ de ye ten i y'a ye a du kɔni ka se yan. Aw yɛrɛ sera ka banabaatɔ joli de bɔ ani maa minnu. Ne yɛrɛ ye turu 3 de kɛ motasi la ne yɛrɛ taara ni maa min ye a ka se ni maa 3 ye motasi yɛrɛ kɔni n bɛ maa 3 de t'a kɔnɔna na n taara ni min yɛrɛ ye n ye turu 3 de k'a la. Voilà. Welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin. Tiɲɛna ne kɔni bɛ population bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase an ka faamaw fana ma hali sisan u k'u jija an k'an timinadiya hali sisan nin ko in kɔni tɛmɛna dan kan nin kɛwale in kɔni hali sisan an k'a lajɛ tiɲɛna ne kɔni ka foli kan de ye k'a lase mɔgɔw ma. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Hama. I jamu. Gɔnbɛ. Han? Gɔnbɛ. Gɔnbɛ. Ok kuma ɲɛna hali bi an b'a lajɛ ka kuma di mɔgɔw